kala ka kojugu kala wallahi parce que ne be mini ni be ko fe saya be quoi ibi kla ni kuma ba fo na kati dai ka glaka ini ala che bi wuli ti wuli ala de bodo mo kana taka wali ka ko réseaux sociaux mo kana wali jurumu ki ka ko réseaux sociaux mamu yere fleni kuma de kera mamu makara ni mamu kuma na kara hotel lajine ka ko do be munu wolo na lajine u ye président fane ni ka banani jiyan wuli la asra ka tulu ulu ti ka munu ne o lajine ka dengelo ya mamu ma de ka ali kuzigi kele kari lajine kono wallahi watina abora fona ko kama bi lajine akuma dimi fema soro foi makala ya foko joli ke dugule fanu ka ta parti tike ka blake mam go kon donal lajine fema nga mo soro fema yere soro ali ngolo mandimi wallahi ako mboto gine e ma mobli mumbi mamu bolo ako mobli tara lajine dia bamananga do bamananga do gine dew ako gine de yeremaw ni mogo mo ma bamananga fami ka bole gine mbole gine ka bole gine aéroport la aka mobli nana akume mobli kat mobli jema chema ra 12 ka mobli ko ya sauver ka mobli wallahi ko mobli chema afura tinere di mobli chema ati uraga mobli ati amata gine de mamutara mobli la karu ka kare personnel na jamana gine ko ka dugu do bi avion titai mam de la ka ta concert la yi anaka folikelo duna uka petit kare camion yi ngono kata no te mam bita avion de la mam de ka voyager mobli la ka ta gine dugu ba de gine jamana uka petit camion yi do bi gine dugu do bi sigiri water yoro jume avion titai mam de la ka ta concert ke sanga chien kele anaka folikelo jela ka a petit camion yi kono kata no borala mamma de ka ta concert ke Guinée kama avion de taka Guinée dugu ko wallahi no bete mamu yere tato avion ko beta tato aéroport la iba so ay mobili bla kun katana ya fete avion fete munu ba kuma na vaso de do sa moti se ka foi bali mamu kula ala ka na justifier ko nu ya amba fo jamana den monde no te munu ti ka fabia ko nu ya bla ka ta ro kele du loko ni dabali bana be ambi ka fo la jine ka denyere mo de munu ti bamananga me ambi ka fo gine denyere mo de ambi ka fo dumia na aka jamana de barka mo ye munu ti sinte ko hen kama ambi ka fo we muso nyere mo de ambi ka fo denye nyere mo de munu ka bara blante hen kama munu ti jeli ko hen kama amba wala wulu de ka bamna parce que anga jura ka ti kele suno munu sigi ma mana ko nu ya bla roro ko kelenu wallahi o kelendo justification zero wallahi ka ta mo woro de manipuler ku kuma kan dulu kuma na ka muso dayela maka ka tai ambi boku de prevenir no te mo sigi me ka live kaka aya fo bia aya fo chini tu peux faire quoi rien voilà c'est la fouille voilà amba fo mogo ye lagare mogo munu ye jamana ba mogo ye mogo munu ti jeli ko henna mogo munu data lo usentala parce que Guinée et Mali c'est la famille ka klatu la Guinée bamananga ni Mali bamananga sugu kelen tonga bamananga ka girenu tay munu ma famia nu bi fe ka famia amba wala wulu ka famia no te munu sigima kono a jugu ya kama ba do mundo yere ba do ko nu ko chuko kango te ka ya keke epi quoi ayaje abana lauri ça va ni na fora na la koko mamuti concert ke la Guinée c'est pas la fin du monde oui na fora ko mamuti do la Guinée blessé c'est pas la fin du monde oui il y a combien de pays dans ce monde wa kanu ba te bala o kama fene la Guinée ka ani mam tara jien fefe ata baliko la Guinée ko bi balika mamu kanu
Jamais, wallahi. Wa ma don bi ami jamana mun na no ye Mamadou Doumbouya ka jamana ye ati se ka mamu bali ka do aka jamana na parce que cheba koro mun do ay jelu boya ay aptisu boya ay bel afia ka jamana na Yendo. C'est vrai. pourquoi Mamadou bitaw ka heni la mais pourquoi Wallahi. hein mamu yere de kuma kera mamu bolo banade na kuma na doro jeli to bi kum nge rezo ka jienti wuli mais ni mamu ya ke jien de bisiga Voilà, mais mamu kuma na ba. Adume kuma de wole abe kuma bi abe kuma. jeli konya bora ya sisa tafutara made jelu la ne mama shi ka level siga ko ka Wallahi. ko ne mala malwa ko muna ko numbi ke ku mo la kana joni level siga Mogoshi. joni de level sigile aka ka puma Mogoshi. hein o ko fe tuguni mikoro dira atiguma mikoro jeli muso do a jeli nyogo no mala mikoro la kene ka ko ntanti ama so nga mikoro di no puye mami sensoro jia taka sigila level sigila Wallahi. ukumi jien siga kunjugu ka c'est pour cela mamu jugu de bi boka deningere anu te kwa Tiens-nous. ali mamu koko ala wa ko par misiri kono kaka barasude bu no ngoyo kep mai Ah ouais. ali mamu ko ka nyedara chiba ka shino ubi kurushi wala ka yela maka kuntai ulu ere de ti fe mamu mana jien koko ke ni moko ti moko fe ta fe mais te se ka daka mbalo Jamais. uba ye ko mi kleo tna se ka daka mbali utaka dumni ke bali akanumba ufana ubika foka mumbo abi neke bo munu ta fe no te munu ba fe ati neke bulula Jamais. Wallahi. o munu ba fe Dugulo ata ka boto na level tigede. mana kanti mamu neke bona mana kanta neke bwana diffamation ta neke bwana ni mamu ye fe on yere o chema no musomari et puis quoi Musomai wallahi. Dien jogo bi marambala jogo kele de ba ka fanu na waya kanu no jogo de fana Yendo. anti mamu bla ni mun ta fe o yi ka droit de mais atiki sako de e bi fe aka e ka education e ka ko de atiki ka education ne i bayi ka education mun dima i fayi ka education mun dima ta di do mama mu tata Yendo. Jamais. i bayi ka education mun dima i wolola ka education mun soro i ka sokono o e be maramba je mais ati e de tanya ta pratiquer Il est à pratiquer, c'est ça. ida mun boy yere nyefo bayi an klalo la ko imamu ko la ko foi te mu ma fo munye Wallahi. o ba kalama o ba chie do o ba fembe do ka la chie do de kaduye ka la nogo doro me atella nogo onde njena ayi baga ta boala de ayra nyumana clean ta taji de Atadi. Adute dide. adu ba dolo yala de Wale ya kila kutafu kuma infamia. Wallahi billahi ya famia. na famia ko ka ti tle mundi wala ko ka ti tle mundi anniversaire kero la tle ko inde u toro kwa Voilà, atadi, clé atadi bi atadi sini. Clé mun ba ka fo kuma ka mobili be malde la. Ni mamu ye kuma info pe ba do kuma mo mobili te la. Ne yɛrɛ de fɔ mobili bɛ Ka mobili be malde la. Me kala Wa banchi mobili diya bɛ de. Mali la. O kuma yɔrɔ jumɛn de tɛ faamu de. Kala banchi diya de. Yala sa ka mobili ko kuma fɔra kuma kɔnɔ bɛɛ kan ka dɔn ko ye Mali de ye. Voilà. famia adam kalabanti kunuka go sunoko kɛla ye Kala Ala banchi ka wali diya. den bɔ quoi wallahi billahi. u y'a faamuya piyan u y'a faamuya yɛrɛ de mamu ka hɛrɛ n'a bɔra kɛ u b'a fɔ k'u b'a kunnaya de k'an déconcentré an kana se k'a décortiquer parce que an ma se ka taa sɔrɔ ka anniversaire in décortiquer o Wallahi c'est vrai. ɔrɔbu yɛrɛ mun bi mamu na mamu de bi bɔ ni siri ye artiste mun ma deli ka siri kɛ kɔfɛ n'a tilala u b'a ladege Ne ni Ala mamu de bi minɛ ta cogo lajigi sisan an ka artiste denmisɛnninw na Wallahi. même kɔrɔbalenw yɛrɛ b'a ladege a nɔfɛ Ah ouais, tiens. Ramata de ma ni jelimajɛ jɔlen n'a ye jupe don o b'a minɛ n'a ye ɔrɔbu don o b'a minɛ n'a ye pantalon don o b'a minɛ n'a ye micro ta i b'a fɔ k'a kana dabɔ micro la Allah desani walden lagare kota lagare farman pile lagare den bébé lagare den bébé fo ya fo Bamakɔ an bila an joni ta an bi joni de ta ne t'a dɔn an b'i bila ka taa an da jɔn de ta wallahi ne yɛrɛ kami Ala ye n danti jelikan yɛrɛ ti don ne na mais n'i ye maramba lamɛn n bi sa de n si dilan kan wallahi o le fi farga ni bɛ cɛ
hina ni makar mbi mamna ne mamu ka jeliya do lame bi ne dali nga glaka billahi fune sigle bi ka yerere wallahi mamu ye jeliya mun ke ani man babole kasula ay jeliya mun ke amedi la nyanyala mamu ye ni ko no fale do ko no fale do ko nyo tikabe fono ne ko lame bi adamu mamu pano Jelilo, kini bolo Jelio, Jelia, you know, I don't know fully yere. Yala ko be mire. Nyuma Jenny do de kumika alla dege awos. Jenny do de kumika alla dege. Nyuma bolo Jelio, Jelilo ni Adam ngone kumika party la me bifune farika shibiche. Yere wallahi ko nene de karila. Wa mamu ye libru de di mamu wallahi Allah ki farika shibiche ra benala. Allah ki ni saya janya mamu saya Allah ki ni saya janya amina tara nyena finti ki kanu bola foka jiye wuli iye libru de de ka bla wallahi pempe kan akwa ya be fo jeli abi do ke yara biama alaka wallahi shidi ma wallahi amina ya rabbi ya be ka me kwa mi wallahi billahi ni taray ikanu baw ubi shiki ka mizigi la me foka ta fo jiye wuli wallahi iye mun ke jiye bi wuli swara amake histoire la amaki ashira amake ate wa te ke fene de bomugo biga mufo amma delika ke bomugo amina ya rabbi wallahi billahi tallahi Allah ka shijani kene adima amina allahumma amin fuka dugu fara wallahi amina allahumma amin bo ali mamu ka anniversaire do mamu e jeli ya de ke o de ato du ne ka live kono ne ku ba mu ka to mamu ka dom leader tiendo maye munye feli bi bo mamu de kono fe mba to mo ka jeli kan te se ka na me bo mo tiendo wallahi o de ato ulime duguya musene ku ma ngo lagare ne ka kuma ni yorende fe mbi mapu bo mamu de kono fe ngati de barka bala bi atimisa hine bala makari bala wallahi akatimi hine bala makari bala ni dusu ti la doro ni ti ye mamu la me doro wallahi dusu bi dula ni denga ni bana bara ma ni ye mamu kala i denga ni bi wuli ka jo ni demusu bana bara ma mamu ka son kala bi wuli ka jo wallahi c'est pour cela ne ko mamu kana so ka fo ku bi kunlo ma yele ma bi la no i jugu de do fem bi ka bi kan che wallahi hali son wuche horon shita la me kibiti ka wardi nyamakala la nguloma wallahi non ima e batulu bana mali jeli be ma ya ka daso ka kle di ma wallahi babulu wata batulu ga so de ku fangala na beni ka turu micro bi di be ma batulu ya be bla portula ka shiti do afaru ko la ni mamu tate ay ka kle dama daso ko de ka kle dama batulu ya de ka kle dama ka sientiri ke mamu ko sientiri ke ra ka bina afo anyina duguli fanu yora mo mala me anniversaire la parce que bi fe ka paniquer di danga din to la me gine mobli ko kuma inde yo ora de ta ko dugumine no yi parce que ben tu wa comment tu arranges kay signature ko mam fo yoro ko ka be na do ko na fo no tra fene ka bo no fene fo kay si ko sientiri ko tiene do de ko sientiri kerabe ka ko mu ga signé ko tiene ka be na fo sientiri mu ngera sientiri batude be de black kenema ndesa ali sisa batulu bora bamako ya sisa ajigina horo jeli muso kele muno na shiso kono ka bo maram bali lagare do chendo lagare dembebe ko batulu ka salon le kumbi fa mikoro de kumbi di jelu ma beli kolo ni ta moula bebi ka turuke bim batulu ko ka dongli fefe be ka keme ka bora di fa shite sika do afar kulula ko mamu ka kelengele ni nunu na ya da domna wallahi mamu ye pasada batulu la jebi ta seki batulu ta jini soro jiye ko no mum se kala ati wallahi batulu be kasire wole ni mambe do la batulu ko soro mo be kasu nyaji de la ni mambe do be kasu nyaji ko horom so de signe lu ka salo ko no mamu ka batulu pasade ku ka salo ko no sigi me ka laje fu o chende o sebe o make mo klela o kera ne ka jeli muso kledi la ne ka jeli muso ka horomuso ka sigi salon kono ka filme ko no ko batulu pasa hirena ne ma ye jeli muso kilela bamako kono ne ka jeli muso te
Nene ka jelimuso y'a dadula ni ma ka go wala i ma bija nene ka jelimuso y'a dadula ni sarati la sarabi kila nene ka jelimuso y'a dadula ni ka million ma déclarer a ba déclarer na nga tegele fo ni wala la sa desani wallahi ikanu de benna ikanu benna ikadinye de je t'aime wallahi I love you tu sais chanter, tu connais ton talent, tu sais habiller, tu sais ibisika ika fanu ni soja chogo ibo kai amanyimisa dona anti nyimisa dona fo lahara wa maram bayni de nyogo bidio mbele kosa merci adi segi kanuna de parce que dawla de bila segi kanuna de dawla de bika anti segi kanuna de dawla de bika dawla desani wa dawla mumbika itai alaka sonde ne do fiye dongo nga ala yi ci de mamu malion mamu ala yi ci je mamadi mamu ala yi ci de kika na nyena je ci de wallahi wallahi horon ble ko ayata potesa dugulu bikadi ne fa horo ne ba horo ne kabla wulo vla be horo wallahi marambala yi ci amadi billahi Tiendo wallahi Allah ibi sigi ti le son ta jeli do bita jeli so ko jeli do bita jeli koro anga jeli koro ka isoru de nyini ka yelema e bi sigi de itabi bu kunlo fa ba fo ko jine dongli de bi jigi kunlo la ni micro soro wallahi tiendo ne ka jeli muso abi ke ne ka jeli muso kele ne boke sino bibi na mali ngaraw mali jeli ubi jeli koro ka kasheti de kala ubi jeli koro ka uta tomo ka bwala ngede yanya yele maka di jimselu maka bokoro lela wallahi ka ke pura ka moderniser wallahi billahi ngede jeli ya moderniser ka challenge bwala ka di mali jelu ma go ku bi la de ko masema akera wele Allah tanke me farishi on est dogon monsieur kumala sa desana jeli no wele ban kene wula daina tanai wallahi jeli muso ede mali jelu bo bomoko dafe ku ke concert kela ede mali jelu la wele ka jeli muso mali jelu bla ede dusu do mali jelu kono ka sojo ko nota jelu wololo bi sauti sojo pour klaka fi klaka fo ko ay ko ni jeli muso ka ma kolokolo fe zo ede sojo dusu do mali jelu kono desani Allah wele neka jeli muso ede voiture sando mali jelu koro neka jeli muso uba yela de sa neka jeli muso la ker bla aya ta mai neka live menena yi jugu de bi ke ki fenêtre fa ubi ni laje bi na boni mu yebi wallahi desani la gare ugo keti sunoko u yera dundu sunoko de uni kashi de Allah Allah la gare uba fo ku bi niga ko bali mais ala ye mun di kungolo mo ti se ko bali de non doni mun bi la o de ato ne afie yi chira madi ye chide de ala yi chi kana fe mun voye ni makla jonji se ka bali ubi sengoro mache ibi senge idumi yele de ibi yele escalier nga fa wallahi iti ascenseur ta de parce que ascenseur ye ko labambali de ni ascenseur ta ka teli me na fatala e bi escalier de ta wa bi se sans fait ko se ko jugu chendo desani imba enu munu na kata ka munu kata nu nana denga bay tidoro nu ko ku bi nyone abebi nyone afia munde bo ke ingania imba manye tugo na suru yere manye wallahi fudu mogo babi wolo ki ke halale mamu ifabi wolo ki ke halale yere bise ki yere ke nyamate wallahi mamu munga jenyo yati perdi mamu munga jatigi yati perdi mamu munga kabute furasi vraiment ko ale de vrai ya wuli ale de vrai mamu de kono na vrai mamu njimse vrai mamu bisi ali tabali musafe mamu bishi ali glam ko vrai wallahi vrai parce que mamu de bi horo muso kanu
n'a y'i bila i bɛ kɛ fila mana ni réseau ka taa yɔrɔ ti k'i la maamu de bɛ hɔrɔnmuso kanu n'a ye hɔrɔnmuso kanu k'i bila i bɛ kɛ fila mana ni ye i tɛ jeli sɔrɔ jeli mun bɛ se ka timima f'i ye a timima bɛ bɔ ale de da kɔnɔ ne ka jelimuso maine Adam wallahi mo ne ka jelimuso wallahi timima bɛ bɔ ne ka jelimuso de da kɔnɔ ale de bɛ hɔrɔnmuso bila n'a ye hɔrɔnmuso bila n'a hɔrɔnmuso ni fa dɔ dina n'i ma jeli sɔrɔ jeli mun b'a mɔne b'i la i bɛ kɛ vidéoman ye ou bien i bɛ kɛbali kɛ ne ka jelimuso desani wa ne ka jelimuso de bɛ hɔrɔnmuso yɛlɛ sanfɛ ni jɔnna dɔrɔn a b'a jiri la ko barika de dɔnkili i ye fɛn mun d'ale ma i y'a d'a ma a ka timima de kama i ye fɛn mun d'ale ma i y'a di dɔnkili de ma n'i banna dɔrɔn n'a y'i bila a bɛ kɛ komi i ye wulubo de k'i yɛrɛ ka mɔgɔ ma nin ye bɛɛ bɛ boli wallahi o ta in kelen ma jelimuso de bɛ hɔrɔnmuso yɛlɛ sanfɛ k'a jeli la k'ale y'i ka jeli de a ye jeliya de k'i la mais hɔrɔnya de b'ale joli la i bila i place la sinon ne ka jelimuso banna a bancogo ma ɲi dɛ lagare kana desani lagare ka dimi ma ɲi kana dimi lagare ne dɔrɔn an bɛ ɲɛnɛfin de an bɛ ɲɛnɛfin taa yɔrɔ t'an na wallahi lagare hali hɔrɔnmuso minnu t'i fɛ n'u y'u ka datugu b'i ka dɔnkili lamɛn wallahi u b'a lamɛn lagare hali minnu bɛ bɔ k'i décrit n'u y'u ka datugu b'i ka dɔnkili lamɛn o ye sɛbɛ lagare kana dimi dɛ n'i dimina dɔrɔn mali jeliw bɛ boli de wallahi bilayi lagare kana dimi dɛ n'i dimina dɔrɔn i bɛ dugulifaniw bila meri la lagare kana dimi dɛ n'i dimina taarɔ ti k'a na i b'an kɛ fila manani an ma bɔ fila manani la ne ka jelimuso a bɛɛ de bɛ ne don i la denmisɛnniya la ne ka jelimuso mankanba tɛ foyi tiɲɛ ye wallahi a t'i bɔ i jɔyɔrɔ la ne ka jelimuso fɛn mun kɛra i la n'a kɛra i filanan sa y'a sɔrɔ a ye fini bila tu es fort i ye fɛn mun ye joli ka s'i san 30 ma n'i y'a kɛ denmisɛnnin fɛn fɛn la n'i y'a kɛ diɲɛ fɛn fɛn la sisan b'a sɔrɔ a ye fini bila mais u ko e ma ta kɛra kuma ye i ta kɛra kuma mun ye kuma mun don a ye fɛn bɛɛ d'i ma a fɔra ne ka ma k'a da ka bɔ dabara ye sanu d'a ma a fɔra a ma k'a da ka bɔ dabara ye du d'a ma fo bi a fɔra a ma k'a dabara ka bɔ a bɛ boli jatigi minnu nɔfɛ n'olu b'a d'a ma k'a dabara ka bɔ o jelikɛlaw boli l'olu nɔfɛ bi ne ka jeli a kɛra i gosira diɲɛ fɛn fɛn la jeliw y'a kɛ a kɛra o y'i la gosi fɛn fɛn la o y'i la gosi challenge la bi na dɔw bɛ ɲini k'u yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ challenge ye wallahi wa tɛ sira sɔrɔ dɛ a tɛ ka marché chinois kɛ ko lagare ko tuma ko mun b'i kunkolo kɔnɔ chinois ye f'i ma tiktok tigi n'i yɛrɛ la tiktok kan n'i ko k'i ti maamu fɛ fo n'i sara a ko sisan n'i ko sisan k'i tɛ ala an kuntigi muhamadu tɔgɔ mɛn sallallahu alaihi wasallam ni misiri welela i b'a mɛn seli fana n'i m'a mɛn seli fana i b'a mɛn lazara n'i m'a mɛn lazara i b'a mɛn safo la n'i ko k'i ti maamu fɛ fo n'i ye tiktok haram n'o tɛ n'i y'a ta ko kelen kɛ filanan ye maraba ye wallahi awɔ ne ka jelimuso a artiste tɛ yen tile kɔnɔ maamu ka sɔn bi challenge mun kɛ ko artiste mun b'a sanfɛ dans la monde entier a tɛ yen même sariba wɛrɛw la diɲɛ wɛrɛ kɔfɛ artiste tɛ yen wallahi mɔgɔ ka kɛ t'o ye ala ka kɛ de y'o ye jugu bɛ se ka maamu i sumaya mɛ jugu t'i bali i dakan na dɛ jamais ayi i ɲankuma se subaya da tɛ dɛ u dɛsɛra de i ɲɛ tɛ u dɛsɛra duguma k'a kɛ sanfɛ ko ye lagare i kunkolo ka giriw ta ye i kunkolo ka giriw ta ye hɔrɔnmuso n'i m'i disi bɔ hɔrɔnmusow ka dɔɔni i bɛ fiɲɛ tugu la dɛ lagare y'an ka taa dɔɔni o ye tiɲɛ i m'a ye n'i ye mikoro ta dɔrɔn u bɛ jɔrɔ de k'i bɛna mun bɔ i da kɔnɔ i m'a ye n'i kumana dɔrɔn n'a sɔrɔ artiste mun ka sɔn bila o ka sɔn bɛ don boli jukɔrɔ o bɛ jelimagoya i ta bɛ taa wallahi e y'i to lajinɛ i ye pasa mun da batulu la pasa dalen bɛ san 6 bɔ merci Mariam i ye pasa ne yɛrɛ ko san 6 kalo 6 bɔ i ye pasa mun da batulu la a kɛra privé a dalen mais a bɔra k'a sɔrɔ artistes ka sɔngura bɛ yen a y'u bila duguma a kɛra wallahi o de y'a to n'i bɛ bɔ
I bɛ to ka ne ka jelimuso ɲininka est-ce que i bɛna bɔ bi a? A y'a ɲininka. N'a bɔ don bɛ i bɔ don ma dɔrɔn i ta ne de y'o sɛbɛn a y'o yɔrɔ fɔ a y'a tigɛ k'a di Mande jeliw ma. N'i bɛ to ka bɔ i bɛ to ka ne ka jelimuso ɲininka est-ce que i bɛna bɔ bi a? Parce que n'i ka jelimuso ni ne ka jelimuso ka ko bɛnna a bɛ mangoya se i ka baara kɛ ɲɔgɔn na. Kilipu dilan ka jugu ma. N'i bɛ to ka bɔ to i k'a ɲininka i ka ne ka jelimuso ɲininka i ka message d'a ma est-ce que i bɛna bɔ bi a? A man jugu n'i y'a nɛgɛ ka affection d'a ma a bɛ temps d'i ma i b'i kilen. Wallahi ka do suru wele kun wele ma indi de ka do ka kun. Ni Burusela n'a bɔra dɔrɔn a b'a baga ka tapage kɛ a tɛ se sa aw ka misɛn. Wallahi. Ni yɛrɛ de ye Mariam Ba ye Bamando Mamu. Lagare den bébé. A cogo ma ɲi a segi cogo ma ɲi. Ni yɛrɛ de ye Mamu ye Bamando Mamu ni yɛrɛ de ye Mamu ye Duguli Mamu. Ni yɛrɛ de ye Mamu ye dugu ci den kelen ni yɛrɛ de ye Mamu ye. N'a donna jamana o jamana kɔnɔ a bɛ dɔn ko jelimuso dɔ donna wa n'a bɔra fana a bɛ dɔn ko jelimuso. Merci. Mun de bɛ e ma mun b'i ka fanu ma? Dɔnkilidaw ma deli ka wuli ka kasi an ka jelimuso nɔfɛ ko kilipu bɔ ka d'a ma. Anw ma deli ka kasi nɔfɛ k'i ka nin d'aw ma. Anw bɛ diɲɛ fɛn fɛn diɲɛlatigɛ la i y'a d'aw ma. A bɛ d'a ma wallahi. An bɛ bila an bɛ joni ta? Wallahi. An bɛ bila an bɛ taa an da don nantakolo jumɛn da la? A tɛ. An bɛ bila an bɛ taa an da don ko labanbali jumɛn da la? A tɛ. Ka da mun kan? A mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen. K'i bila ka joni ta? Wallahi. Mamu i n'u na dɔɔnin b'i deli i sen da fɛrɛ kan. I sen da fɛrɛ kan. Tigi Mamu i sen da fɛrɛ kan. Ayi tiɲɛ don sa. Awɔ i sen da fɛrɛ kan ne ka jelimuso. Ni m'a kɛ dɔrɔn i bɛ ŋaraw kan i bɛ jeliw kan. Ne y'o de f'i ye Adamu grand sœur Adamu n ko Mamu ta sɛbɛn m'a kunkolo de la. Jinɛ mun bɛ Mamu kunkolo la jinɛ in tɔgɔ de ye ko a nana kama. Nana kama jinɛ de bɛ Mamu na a y'a fɔ a ye ko ne de ko ten. Ko n sogora a la de ko a ka jinɛ tɔgɔ a kunkolo la jinɛ de tɔgɔ a nana kama. N'a ye micro minɛ dɔrɔn a bɛ jigin a la. Dɔnkili la Mamu ɲɛkisɛ bɛ changer a fari bɛ changer. Tiɲɛ don wallahi billahi. Tiɲɛ don. N ye ko dɔ jate minɛ n ka jelimuso la parce que n'i b'i ka mɔgɔ fɛ tamasiyɛn dɔ bɛ yen ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ fɛ i tɛ misigi lamɛn i kunfɛ ten. N ye fɛn dɔ jate minɛ n ka jelimuso la n ka jelimuso bɛ ŋɔni kan dɔn a bɛ fɔli kɛ kan dɔn. Très bien. N ka jelimuso hali a bɛ fɛn min bɔ a da kɔnɔ a bɛ don a yɛrɛ farikolo la fɔlɔ. Wallahi a bɛ don a yɛrɛ. Kuma ye ŋɔni fɔra mana ŋɔni ta cogo cogo n'i y'a jɛngɛ cogo cogo Mamu b'a ta i nɔfɛ yan. Sinon artiste bɛ artiste la n'i ye ŋɔni jɛgɛ dɔrɔn taa fan n'a segin fan dɔn. Mais ne ka jelimuso de b'a dɔn gitari fɔla a fɔlikɛla ba kana kɛ fɔlikɛla ye n'i taara ɲɛ o ɲɛ ma ne ka jelimuso b'a dɔn k'i b'o ɲɛ ma. Tiɲɛ don wallahi. Oui. Wallahi elle est unique à son genre. Merci Marion, merci beaucoup, c'est gentil. Merci Oniche. Merci beaucoup. Merci pour le cadeau. Merci. Non, Olé, Adando. Espérez la merci. Mon dogon be se kuma la de sa. Woro se ma dimite donna monete donné na. Parce que kuma kera o ben dogon be se kuma la de. Wallahi. Ale mun do wasane dogon tana sa. No kati ka jirmuso atala ku ko de kadi mo ye. I ka jirmuso atala ku ke bi ka jirmuso do abe sede. O ata o de kadi mo o de bu faga. Me mu be se mu no be so la sa. Mu tay mu yo ka do ma bay. Abe sedo. Tanay. Eh. Ame toram nambe blakata joneta. Mama anti blakata jonta. Na kuye dong ko hamitana. Na hamitana pari ko hamitana. Wallahi. Foi de hamite on du. Ibe se fini dona parli baby mi. Voilà ne be mamu do la be direction ambe taka de dorante jo. Mamu dongli da. Dongli da mamu ambo dona se dongli da. Adamu. Ah. Nyana ku kana ne ka jirimuso dimi de. Tiendo. Adamu bi cheba do fu ya no ya ameli dolari eza boss. Desani eza boss. Diwuli panu. Eza boss. Diwuli panu aye lame. Aha. Mina message do fu aye. Tiendo.
Ami Desane. ɲɔgɔn Oh, merci, grande sœur Annie. Be mine. Merci, grande sœur Annie. merci.